Juma utikalo tile 27 san 2021 aw minnu sɔgɔlen b'an na, an ka foli b'aw ye fo aw sigiyɔrɔ la. Minisiri ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Soumeylou Boubèye Maïga minɛna k'a lasago kiiri tigilamɔgɔw fɛ y'aw ka kunnafonidi kɛnɛ sigilen. Minisiri ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Soumeylou Boubèye Maïga welela jamana kiiritigɛsoba fɛ alamisa utikalo tile 26 san 2021. Ale de ye politikitɔn ASMA CFP ɲɛmɔgɔba ye. Kiiri tigilamɔgɔw y'a minɛ ka lasago u bolo kɔrɔ, sabula pankuru min sanna jamanakuntigi ye ani sɔrɔdasiw ka minɛnw sanni dansago walew k'a minɛnen don olu sugu dicogo sariya sɔsɔ la. A sɔrɔnadonba n'o ye Maître Kassoum Tapo ye, o ye nin kunnafoni ni sɛmɛntiya. Soumeylou Boubèye Maïga tun welelen bɛ k'a ɲininka a fɛlaw la, nka o sina ka kɛ lamarali ye kiiri tigilamɔgɔw bolokɔrɔ ka ko tɔ ɲɛɲini. O hukumu kelen kɔnɔ, Madame Bouaré Fily Sissoko min tun ye nafoloko ni wariko minisiri ye Soumeylou Boubèye ka minisiri ɲɛmɔgɔya waati la, o fana welela k'a minɛ k'a lamara bolokɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw tɔw ka kɛ. Jibondo 3 kurubɔn karila furancɛlafanga jamanakuntigi ka adamadenya sabatili waleya hukumu kɔnɔ. Jamanakuntigi so ka baarakɛjɛkulu kuntigi Umar Tarawele ka fara jamanakuntigi ladiba kɛrɛnkɛrɛnnen kan kɛnɛyako ni adamadenya nasiraw la, n'o ye Colonel Bajalo Toure ye. A n'u nɔfɛmɔgɔw ye jibondon 3 kurubɔn kari tarata utikalo tile 24 san 2021 Point G, Diogara ani Banankɔrɔ. O jibondon ninnu jɔra ka kɛɲɛ ni furancɛlafanga jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta sigidon fanga la, o ka layidu talenw ye. Sigidalamɔgɔw ye foli ni tanuni lase furancɛlafanga jamanakuntigi ma ji saniman sɔrɔli la. N'an taara Coupe du Monde Qatar 2022 la, tolantala minnu bɛna Mali ka tolantan filanan kɛ Coupe du Monde Qatar san 2022 ɲɛnabila la, u ka degeli karamɔgɔ Mohamed Magasuba y'olu tɔgɔw fɔ kunu alamisa utikalo tile 26 san 2021. Mɔgɔ 28 don. U ni Rwanda bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ septembre kalo tile fɔlɔ ka kuncɛ ni Uganda ye septembre kalo tile 6 san 2021. Tolantanna kɔrɔ caman b'a la. Kuraw ye jɔkɔlɔsila Ismaël Jara Jawara Malmo, cɛmancɛ mɔgɔ Mahamani Sibi Strasbourg ani ɲɛfɛmɔgɔ Mahamadu Dukure Nîmes. N bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na, aw k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ in kan.